motisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya Assalamu alaikum au bismillah Lumière TV sanfɛ min bɛ se k'a to aw bi kunnafoni bamananw ka kuma don ko maanifin kunnafoni ko ɲuman k'a bi fa ka sɔrɔ a ma fɛn bila da kunnafoni sɔrɔ cogo ɲuman kama a b'a kɔnɔ fa ka sɔrɔ fɛn ma tɛmɛ a da fɛ an ka taa o laban ye boli ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu bɛ k'an lajɛ k'an b'a fɔ k'aw bisimila aw ka kunnafoni kɛnɛ kan maa min tigɛ bɛ an ka kamera la min bɛ se ka taa u bɛna kumakan sɔrɔ o cɛdo daw ye Amadu Sala Ture kuma bara bɛ n bolo n bɛ se ka to n bɛ kunnafoni lase aw ma an b'a daminɛ ni Motikaw ye n'aw ye an ka région o duurunan n'i y'a ta k'a lajɛ Moti san o san o bɛ fɛn dɔ sigi sen kan n'a bɛ fɔ a ma ko ka journée tradition pour vraiment crépissage de la mosquée no o de ye misiri beleba min bɛ Motikaw fɛ nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ misiri ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ an ka jamana in a dugu caman na a dɔ bɛ San a dɔ bɛ Moti a dɔ bɛ Jɛnɛ a dɔ bɛ Tombouctou o n'a ɲɔgɔnna caman o bɛ kɛ dɔn dɔ ye dɔn min bɛ ta ka misiri in kɔni ka a mun ni bɔgɔ ye ka bɔgɔ ka a fan bɛɛ la ka bɔgɔ kurakuraya a kan k'a mun ka ɲɛ min bɛ se ka to jamanadenw bɛ se ka taa seli cogo ɲuman na wa bɛɛ bɛ boli ka na a ka kɛta kɛ min bɛ se ka to a bɛ baraji sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ nin wulikajɔ ni baara in kɔni bɛ sen na a bɛ sen caman bɔ mais kunu Motikaw kɔni y'u ta kɛ kunu sibiri plutôt dimanche n'o bɛna tubabukalo tile 25 mai tile 25 mai kalo précisément san 2025 Nambore hali sisan bɛ to an ka jamana in kɔnɔ précisément don min bɛ wele ko journée internationale de l'unité africaine n'o de ye farafina kɔni kɛlen bɛ k'u tigɛ ni ɲɔgɔn ma don min na ko o b'a fɛ ka kɛ don ye don min ni farafina denw bɛ hakili jigin farafina taɲɛ ani farafina wulikajɔ la politologue kɔni ndo o de ye ko donnabaw ye politique sira fɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko an ka institution n'o ye farafina institution ye ndo o de ye an ka jamana in ninnu n'o ye farafina jamanaw ye u ɲɛ jɔyɔrɔba baw dɔ ye ko politique kɔni k'o ka sama ka bɔ o la sabula ko a politique lama k'o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ani tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin jamanadenw ma ko jamanadenw ka hakɛw bɛɛ lajɛlen tɛna se ka sɔrɔ o politique sira fɛ na a donna an ka institution ba ninnu kɔnɔna na hali sisan an bɛ to an ka kunnafoniw kɔnɔ fasoba Maliba kɔnɔna na a bɛ fɔ don fɛn min ma ko la fête de Tabaski o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi seliba min kundalen bɛ Mali kan n'i y'a ta k'a lajɛ a kɔni bɛ ka gɛrɛ kosɛbɛ sabula waati kɔni minnu fɔra la u surunyalen don o de kama maanifin caman bɛ yen u bɛ wulikajɔ kɛ ka baaraw kɛ surtout a bɛ fɔ fɛn min ma ko sagako ani finiko ani fɛn wɛrɛw o bɛ labɛnna o de la Bandiagara précisément plutôt Bankaskaw olu kɔni y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka nin don belebeleba in ka a sigi sen kan n'u b'a wele ko i n'a fɔ précisément foire à bétail dénommé foire Tabaski a kɔni kɛra précisément Bankaskaw fɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ o Bankaskaw minnu y'a sigi sen kan maa minnu ye bagangɛnnaw ye n'u sigilen bɛ Bandiagara ani Koro ani u ɲɔgɔnna duguba caman fo ka taa fara dugu misɛnmanin caman kan olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ précisément Bankaskaw fɛ yen nɔ u ka foire Tabaski in na min bɛ se k'a to u bɛn'u ka bagaw kɔni fɛrɛ ka dumuni ni fɛn wɛrɛw sɔrɔ ka taa so hali sisan an ka jamana in kɔnɔ an bɛ to yen na an bɛ taa Moti fo ka na bila Segu jamanadenw minnu sigilen bɛ interfleuve la ani a ɲɔgɔnna caman gɛlɛya ni tɔɔrɔ kɔni o kɛlen bɛ ka Segu dala maaw fɛ maa minnu mɔgɔ t'u si dɔn n'a bɛ f'u ma ko Gata groupe terroriste n'i y'a ta k'a lajɛ o de kama maa caman bɛ yen nɔ olu kɔni taara ka b'u ka sɛnɛkɛyɔrɔ la u ka foro la ka sɔrɔ u bɛ ka labɛnw sabati sabula samiyɛ kɔni u kun dalen bɛ fasoba Maliba kɛ nin waati ninnu na o de la san damadɔ min binna kɔni o de kɛra sababu ye maa caman bɛ yen u bɛ t'u ka sɛnɛkɛyɔrɔw jateminɛ ka taa a lajɛ ko bɛ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman bɛ yen olu kɔni bɛ ka taa ka b'u foro la dɔɔni dɔɔni jɛnnakaw fɛ a dɔ kɛra halamamɛ wa a dɔ fana kɛra yɔrɔ wɛrɛw la o de la o population kɔni kelen bɛ ka kunkanbɔ ka ɲini jamana marabaaw fɛ fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan min bɛ se k'a to
finitugu munumunu o karafe no jama ka caya min be se ka to olu be se ka lafiya ko seneke cogo nyuma na sabla usernendo nyina san sabade do nyuma na ko olu ma se ka seneke ko mulu kuma ke korle cogo mina ka balo ko galaya asiranya ko ni o kelembe ka deja ka akungambo wodela population ko ni be ka wela bla jamana marabo ma o kuse ko no donko be ke min be se ka to u be se ka lafiya o be se ka seneke a cogo yala akanga ke cogo mina hali sisan dan toranga jamana kono ambita ministère so min biwele ko ministère malien de l'urbanisme de l'habitat et des domaines de l'aménagement et du territoire ulu koni kunga mindu ya bo communiqué de sanfendo e gafe mi ni anya soro bololo siraw ka fambela jeli fe bololo soro koni munu bi ministère tay fo ka ta fara bololo siraw waraw ka ni gafe koni bi min ko fo o de ko jamana dew munu sigilendo précisément Bamako ko daw ani abi fo yoro munu mako jiboli siraw fo ka ta fara bada yamfanka ko ma sigilemba ayorola e ko wuli litina se abele jelima wa sabla ministre ko ni ya jirano ye Imrana Touré Imrana Ibrahim Touré ale ko ni ya jira ka fo ko wuli ka joni baraw bina ke kanyesi ni yoro numa parce que yoro non debato inondation chama ajugman bike Mali kono ya précisément Bamako kono ya wodela u ko ni ya jira ka fo ko fenfen bi badawla ani jiboli siraw fo ka ta fara ko dawlo la ko be ka wuli wa mawo mabe ko ni yoro de bibola ble kuna ko yoro ko ni ko anila jamana conseil ministre ko ni ya hakilna ta ka boka bi ka anile na ya soro iya so jala ble kuna ka bichi na soro sigilemba la ble kuna kibi wuli wodela jamana marabo ko ne ba nyi befe ko bele jeli kani feinka ni sharia no ye jamana kan decision no jamana ministre urbanisme kan decision ko be ka bato wa jira ka foko ni ko ni ka abibla yoro be na kan ablay Bamako na lamini foka ta afara Bamako commune lon vla bele jeli foka ta fara district ka ko ni papier ko ni ka bina bla ni bela wa ko bele jeli ka abato chogo nyumana hali sisa ambi nanga ni kunafoni nun koni kuncheni kuma miye ode ye konna kaufo yanno Usman Kampo hali ye konna meri akoni tara yaw majugu fe mamunu ni mamu shidon akoni kera kunu dimashi tubabu kalo tile muga aniduru mekalo samba fla muga aniduru ajirala ka foko ni chein ko ni ka kumbaka seneke oro de la abalaka abalo anyan la labeni ko sabati ni chein utara cha yew mamunu yata umakla ko don folo aka demba ya foka tafara konna ka uka bela jeli beka anyini ko faso bamali ba ko ka fere beke surtout nga nyema uka ni chein bisegi chogomna uko oferetige wa ninde ya to fana population munumbe ka bo moti foka na bla segu ube ka kule ka foko jamana maraba uka fere besegi senga mesaka to ulu biseka kishi ulu biseka lakana ulu biseka uka seneke ake chogo nyumana ambi ko imbela jeli kuncheni kuma miye odeye anyame ko Seydou Umar Taraware ndale kuna funi dilai ko akoni minana kunu abotola jamana koroyan fana anda sora kunye video doke kunu jamana koroyan fana ka jira ka foko ale koni kunye kuma do foka nyesi lagine nyama bama ndo ye general inafo Mamadi Doumbia ka ale koni animsara pasale adonka le filike wa ale banyini ko lagina kaw beka ya falema general yara ka ya falema mali dem beka ya falema mali jutu sika ya falema me ma bali anya me kunu ku ya mine yala anabla yala mandana daka yala nataka sola anto nyedon folo ambanyini alafe ala akajibo ako tasmaka nambore amba wakil jiga foko groupe lumière konega labem beka sabati miteka to anniversaire oko okungunda nyenye abaro be numbina donala sonama sibiri nata maison la presse la naganye kononto abeka nyon soroi nala sonama a ballon ko a concert ko a kuma bebita da keneke no membe se ka to jamana dum be se ka famille soro groupe lumière era tableau na tasira ana a direction munumba kono ani baro munumbe ka ke anya dem senu yi amakwa folo me ambe ka nyini ka ansenda anga makoro nona makoro munu yu chesire ka barake sebe la ambi bita ko ni kuncheni ninde ka foyno ko ayakambe nala sona machine nala mabashware ke amina kuna funu ko ni ka farnyon ka ko doma lumière TV au sanflala groupe lumière au ka web TV bain au sanfe ayakambe wassalam malikono ani malikoka
andeta ande machi wanera chanta tote amune jokala ni babli bo kono terenda mo ngani gushi yere kele mbolo sa ani wati na ngo chegana ro kama ganero nire ko andeta ande machi wanera ya chanta tote maliko ani maliko lawo yiwai o wati kono sa ka fomale de bela jele nyana sa ako ne jokala ne ka emission daminene chegana ni muso gano amuni siloro wuli ki jodere babli mbo ko firenda mo ni nguzi yere kele mbalo lawi ne ba na ne ba kara tuwi jela ka jamene ijo folo sa ngara joere la sababa bollu ay ni ngana ay tina bolesa kan zuru na emission la tanga arajo jogala ni gi sigia kombe dugu ko neto ndo kala ma fiu eta kala ma ko lumière tv mauka anniversaire de binake anno ko le anniversaire me se o ke sere kana ni radio ta kata lu wa o me fakata ni radio lu goro le o le kombe du est-ce que tati aba konde kono anna bori kono aywa itafo le 12 juillet ko le 12 juillet le 12 le 12 juillet am yo soro rod me yoro bele bay to sa fabi badala sa fabi badala sa yoro bele bay paleta wali palera de do pale la kigla to kambele jile ga ñoo soro des heures kon na la ke café zar kele kele do ko ami café mi fo ka no ayo do ko café wa ko café des heures ko ñene jebi ga romina aya bashite abe dem ni bolontan bala comédien ma bolontan ni akilla won est-ce que wala comédien ni journaliste wa to bashi bala la ko taw ku abse comédien na ayolo ko ni de mali be ne dem no funyana bi ne jokala ni babiliba mate ki bi se mola on bolontan na comédien fara artiste quoi artiste fara journaliste quoi mate ki bi se comédien na bolontan na de amogote donc a formalien de bela jele nyana sa ni buma mu volé yana anniversaire mondial anga boyna fo kono kulu anga nyongo soro palela café des arts la e ma fo café timé ya concert ko kamita ko concert bi ke romina voilà odo atiga bashika na bidese wuru karto ona shu samani ndui era ado ne ko mna fa jmeni bode o temene ko fe ko balonta bala ndabo ko mun kamay comédien bala anga artiste bala ka fara journaliste ka ngani ala sonama a finali en comédien tadu amana ga mishimi aworo amto do anga chefe no gaga isa emna be foi ta kaindia ayira metti sira dama donc là on te donne le rendez-vous le combien on le refana le 12 ande machi wani era ya chanda tote ni chira dibsanda nezira ande siram ne kata bashi almakew mbalmamso electrominale jorobi awla o bana pew walma sokono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se bafulu minaw ma mogo kelempe soro kelempe hate fune dumasi chez Mamoutou Traoré yele électronique aflani nibora memo srafara la kibi yele kata centre mable fanfe yani ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamoutou Traoré iba soreno imogo menacé minama amina bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamoutou Traoré kayorola niye nyogome bla chenche kul sanfe tege tayira suni ne weche fune dimasi otmana sa ambele jeli ka wuli ka joke anga Mamoutou Traoré kayoro segre yele électronique hatte hawmaye lumière tv ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya